Fransikaw ka président kɔrɔ a nana teriya taamana an ka jamana kɔnɔ juma tɛmɛni. Mohamed Ag Hamani n'ale ministre ɲɛmaa kura ye a ko ko kulu kɛrɛnkɛrɛnni kumana politiki tɔnw kan walasa u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan. A ko k'u kan ka ni kulu kɛrɛnkɛrɛnnen n'a bɛ fɔ a ma ko DDR. Maa fila minnu ni u tun minɛnen don an ka jamana cɛmancɛ la maa murutilenw fɛ a yirala k'a fɔ ko maa fila ko olu fatura. Olu ni kunnafoni wɛrɛw o de ye kunnafoni an bɛna min lase aw ma bi arajabuma kɔnɔ kalo tile 10 na hijira san 1445. Tele ɲɛta mafilɛba bɛɛ lajɛlen aw ni su. Fransikaw ka président kɔrɔ n'o ye François Hollande ye a kɔni nana yɛrɛ taamana an ka jamana kɔnɔna na yan nɔ o kɛra juma tɛmɛnen n'o ye février kalo tile 15 ye. Welewele bilala a ma an ka jamana ɲɛmaa Alhaji Ibrahim Boubacar Keita de fɛ. An b'a yira o la k'a fɔ ko a ka taama kunguru in kɔnɔ fɛn min ye nin ɲɛmaa fila ninnu kɔni ye u kumana fɛn caman kan minnu nafa ka bon an ka jamana kunna. Amadu Ɲamele sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko kan an ka jɛ k'a lajɛ. Kunungo juma février kalo tile 15 Fransikaw ka jamana ɲɛmaakɔrɔ ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye François Hollande ale kɔni ye tagama kɛ ka na anw ka jamana kɔnɔna na ani a nɔfɛ jama caman kulu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ nin tagama in na. François Hollande min ni masakɛ kɔrɔ don Faransi yɛrɛ jamana kan ale kɔni bisimilara an ka jamana yɛrɛ marabolo ɲɛmɔgɔba fɛ n'o ye Sumeli Bube Mayiga Bamakɔ yɛrɛ pankunu jigiso la n'o yɛrɛ bɛ Senu u sɔrɔla ka a sɛnsɛn ka don ni a ye Bamakɔ yɛrɛ dugu kɔnɔna na. François Hollande ka nin nali an ka jamana kɔnɔna na munumunu salo kɔni kɛra fɛ farafinna jamana damadɔ kan ka sɔrɔ ka se anw ka jamana kɔnɔna na o jamana yɛrɛ dɔ ye Mauritanie jamana Laginɛ jamana ka sɔrɔ ka na tagama yɛrɛ kuncɛ anw ka jamana kan. François Hollande ni Faransi yɛrɛ masakɛ don ale ni Ibrahim Boubacar Keita ka ɲɔgɔn ye tɛmɛnen kɔ ka bɛ na a sɔrɔla ka dantigɛli kɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ a y'a yira k'a fɔ ni ale ka waati yɛrɛ ta k'a lajɛ ale ye waati min kɛ Faransi yɛrɛ masakɛya la wagati yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ale kɔni sen ma se Mauritanie jamana kan nka ale kɔni bɔlen fanga la ale y'a kanu k'a ɲini ka se ka na bɔ Mauritanie yɛrɛ masakɛ la n'o ye Abdul Aziz ye walasa kumaɲɔgɔn yɛrɛ bɛ se ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na ni Mauritanie masakɛ yɛrɛ tun ye o laɲini o de kɔfɛ ale sɔrɔla ka tagama kɛ ka na Mali yɛrɛ jamana kɔnɔ i n'a fɔ a yɛrɛ bɛ siɲɛ caman bɔ a yɛrɛ ye nali min kɛ anw ka jamana kɔnɔ kabiri ka to masakɛya yɛrɛ la a ko ale na bɛ bɔ a yɛrɛ badenkɛ la n'o ye jamana ɲɛmɔgɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ye a ko ale kɔni bɛ Faransi jamana kan nka Mali yɛrɛ kibaruyaw bɛɛ lajɛlen a bɛ caman kalama a la an bɛ don min komi bi olu ka finitigilaka minnu yɛrɛ bɛ yan nɔ n'a bɛ fɔ o ma ko Barkan u bɛ ka wulikajɔ ni cɛsiri min bila sen kan ale yɛrɛ bɛ kibaruyaw bɛɛ lajɛlen kalama o la wa cɛsiriw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen de ka kɛ walasa Mali yɛrɛ filɛ dingɛ min kɔnɔ a bɛ se ka bɔ o dingɛ kɔnɔna na cogo min na nka François Hollande yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo la a y'a yira k'a fɔ n'i ye Mali yɛrɛ jateminɛ k'a lajɛ san 2012 ka na bila sisan na wulikajɔ kɔni ni cɛsiriba kɛra finitigilakaw yɛrɛ fɛ walasa Mali yɛrɛ filɛ degun mun kɔnɔ nin Mali yɛrɛ bɛ se ka bɔ o kɔnɔ cogo min na nka a ka ɲɛfɔcogo la ɲinan fɛnɛ ka na k'a kɔ gɛlɛya kɔni bɛ anw ka jamana kan an bɛ don min komi bi jamana yɛrɛ kɔrɔnfɛla ka na se fo camancɛ yɛrɛ ma François Hollande da donna nin bɛɛ lajɛlen na ka ɲɛfɔli kɛ bari a ko n'i ye jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ nin wagati laban ninnu na finitigilakaw wulikajɔ kɔni bɛ kɛ ka ɲɛsin u ma wa dɔw yɛrɛ bɛ bɔnɛ u ni na o ye gɛlɛyaba de fo fura kan ka ɲini o la joona joona wa olu yɛrɛ ka finitigilaka minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko Barkan olu na dɛmɛ sugu bɛɛ lajɛlen ta ka ɲɛsin Mali yɛrɛ sɔrɔdasiw ma walasa u yɛrɛ bɛ se ka jɔ u kolo la cogo min na halisa François Hollande ka ɲɛfɔli la kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ a y'a yira k'a fɔ n'i ye Mali yɛrɛ gɛlɛya yɛrɛ ta k'a lajɛ lakanabaliya yɛrɛ dɔrɔn tɛ nka politiki sira yɛrɛ fɛnɛ fɛ gɛlɛyaba b'o la o de y'a to a ɲinini don jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Boubacar Keita fɛ san 2019 min ni an filɛ kɔnɔ fɛɛrɛw ni wulikajɔw bɛɛ lajɛlen ka bila sen kan walasa jamana yɛrɛ sariya sunba n'a bɛ fɔ o ma ko constitution o yɛlɛmani min bolodalen don o yɛrɛ yɛlɛmani bɛ se ka lateliya cogo min na k'o bila sen kan ka taa se kalafili ma min ye wasaden kalata yɛrɛ olu baaraw bɛɛ lajɛlen ka bila sen kan ka taa se a bɛ fɔ min ma mara yɛrɛ cɛmabɔli n'o nanzaraw yɛrɛ b'a fɔ o ma ko décentralisation ninnu ye baara kolo girinw ye minnu kan ka boloda san 2019 yɛrɛ kɔnɔna na joona joona ni teliya yɛrɛ bɛ se ka kɛ a baaraw fɛ wa a y'a yira k'a fɔ dɛmɛ kɔni sugu bɛɛ lajɛlen na bɔ Faransi yɛrɛ yɔrɔ ka ɲɛsin Mali yɛrɛ ma
ma walasa kalafili minnu ni yɛlɛma minnu bolodalen filɛ san 2019 a yɛrɛ bɛ se ka kɛ basigi ani hɛrɛ yɛrɛ kɔnɔna na cogo min na. Bari ni ye waatiw yɛrɛ ta k'a lajɛ, waati kɔni sɛbɛkɔrɔ koronen don. Ni duma ko kɛ a wagati la, ni wagati kɔni taara k'i da, gwɛlɛya yɛrɛ caman bɛ se ka bɔ o kɔnɔna na. François Hollande kɔni ye nin datigɛli kɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ kununko jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ dagayɔrɔ la n'o ye Palais de Kuluba ye. Alamisa don n'o ye février kalo tile 14 ye, minisiri ɲɛmaakɔrɔ min n'a bɛ wele ko Mohamed Ag Hamani, ale ko ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen de sigi politiki tɔnw ye an ka jamana kɔnɔ. Jɛkulu min ɲɔgɔnna sigilen don ma murutilenw ye ni a dabɔlen don a kama maramafɛn minnu b'u bolo ko o bɔ u bolo n'u b'a fɔ a ma ko DDR. A y'a yira k'a fɔ ko ɲɔgɔnna de ka sigi politiki tɔnw fana ye. O de hukumu kɔsɔn a ye a yira k'a fɔ ko politiki tɔn caman de sigira sen ka san 1991 ka na a bila bi la k'a bɛ ɲini ka politiki tɔn 200 ɲɔgɔnna bɔ an ka jamana kɔnɔ, ko o bɛna ta ko gɛlɛya min bɛ an ka jamana kɔnɔ ko a gɛlɛya ka jugu fo ka a dama tɛmɛ. Jamila Tarawele a kumana premier ministre kɔrɔ in ka kumaw kan, an ka jɛ k'a lamɛn. Février kalo tile 14 san 2019 an ka jamana minisiriso min ka baara ɲɛsinen bɛ an ka marabolo ni sigida koɲa ma fo ka taa se kalata koɲaw ma ni a bɛ fɔ a ma ko ministère de l'administration territoriale. Sigida kɔni bɛ boloda olu bolo min ni u b'a fɔ a ma ko cadre de concertation des partis politiques, ni o sigi kɔni kɔnɔna la fɛn min ye an ka jamana politiki tɔn fo ka taa se maa o maa ni o kɔni sen bɛ jamana kunkanko fɔli la. Olu bɛ sigi ni ka ɲɔgɔn ye ka kuma ka kɛɲɛ ni degun minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la politiki na siraw fɛ. An ka minisiri kɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Mohamed Ag Hamani, bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn k'a fɔ a kɔni tɛ munumunu ni kuma kɔni ye, nka a kɔni a y'a yira k'a fɔ sigi in senfɛ hali n'a sɔrɔ lako dɔ kɔni kɛra sababu ye a ka bɔ kɛnɛ in kan. A y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na i komi bi Mali politiki tɔnw kɔni ka ca. A y'a yira k'a fɔ kabini san 1991 waatiw ni jɛmu fanga ko kuma kɔni fɔra ka se bi ma ko politiki tɔn min bɛ an ka jamana la k'a bɛ taa se fo 200 ma, nka an bɛ don min na i komi bi an ka jamana bɛ degun min kɔnɔ a famana an ka a dekun ɲɔgɔn ye, wa a famana i ka dekun ɲɔgɔn ye farafin jamana la. Nka a ko ale bɛ a yɛrɛ ɲininka fɛn min na, ale b'a fɛ malidenw k'u yɛrɛ ɲininka fɛn min na, o de ye k'a fɔ politiki tɔn ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ yen mun de kama. Politiki jɛkulu ninnu yalima nafa jumɛn de b'u la, u bɛ ka nafa jumɛn de se anw ka jamana ma. A y'a yira a ka kan Mali politiki tɔn bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ k'a fɔ jamana de ye bɛɛ lajɛlen ɲɛjɔyɔrɔ ye, waasa u bɛ se ka ɲɔgɔn bolo minɛ jamana in bɛ dingɛ min kɔnɔ a bɛ se ka bɔ o kɔnɔ cogoya min na. Wa a y'a yira k'a fɔ fɛn min ye mankan fu ani ɲɔgɔn juguya fu ko o kɔni ka bɔ politikimaw ni ɲɔgɔn cɛ. Bɛɛ lajɛlen k'i ɲɛsin jamana ma waasa ɲɛtaw bɛ se ka sabati cogoya min na, bɛn ani basigi u ka se ka sabati politikimaw ni ɲɔgɔn cɛ. Nka nin sigi kofɔlen hali n'a sɔrɔla laɲini ye ka Mali politikimɔgɔ bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan, fɛn min ye fanga sinamatɔnw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kulu min ni u b'u yɛrɛ wele ko FSD, olu kɔni sen ma sɔn ka don nin sigi kofɔlen na. Bawo u y'a yira k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔlen kɔni sigi ka kuma ko o tɛna kɛ sababu ye min bɛna bɛn ani basigi kɔni kuma fɔ. U y'a yira k'a fɔ nin hakilina kofɔlen min ni an ka jamana marabolo ɲɛma Sumeli Bube Mayiga ye a ta, u y'a yira k'a fɔ ko olu tɛna u sen don o sigi ka fɔ in na min ni a bɛ fɔ a ma ko cadre de concertation des partis politiques. Halisa ka ɲini Ala subhanahu wa taala fɛ dusukun ka kɛ ɲɔgɔn fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka politikimɔgɔw waasa u ka se k'a bolo di ɲɔgɔn ma kɛ fɛɛrɛw ka se ka sɔrɔ sa jamana in a ka bɔ degun kɔnɔ. Fanga sinamatɔn politikitɔ min bɛ yen n'o ye pare n'a ye kunu alamisa don kunasini alamisa don n'o ye février kalo tile 14 ye, u ye kunnafonidilaw wele ka ɲɛfɔli kɛ u ɲɛna gɛlɛya min bɛ an ka jamana kan an bɛ don min na ko bi ani tɔɔrɔ min ni a bɛ jamanadenw kan an bɛ don min na ko bi san 2018 u y'a yira k'a fɔ ko o kɛra san ye min ni maliyɛn sara ka tɛmɛ an ka san tɔw bɛɛ la a jɛlen kan. Amadu Ɲambele fana ye nin kuma in sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛfɔ, o kuma an ka jɛ k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Kuruka min bɛ anw ka jamana kɔnɔna na n'anw k'a ma ko parti politique ni a yɛrɛ tɔgɔ ye parena, kununko a ɲɛmɔgɔ kɔni ye lajɛrɛ kɛ ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye gɛlɛya min ni lakanabaliya min bɛ anw ka jamana kɔnɔ ka se ka i da don a la. Bari san 2018 an bɔr'o kɔnɔ sisan ka se ka ɲɛfɔli kɛ san 2018 k'a daminɛ jamana yɛrɛ kɔrɔnfɛla la ka na jamana yɛrɛ cɛmancɛ bolo kan. Faali minnu kɛra anw ka jamana kɔnɔna na parti politique tɔ min filɛ nin n'a bɛ fɔ o ma ko parena, o ɲɛmɔgɔ kɔni ye ni lajɛrɛ in dabɔ o de kama.
u ka ɲɛfɔtogo la u y'a yira k'a fɔ san 2018 o de kɛra san ye fali min kɔni kɛra ale yɛrɛ san kɔnɔna na min ni a dagosi bonyana ka tɛmɛ san yɛrɛ tɔ bɛɛ lajɛlen kan kabini mali yɛrɛ a ka yɛrɛmahɔrɔnya ta san 1960 san ka bɛn ni alamisadonya dɔ ye sɛptamuru kalo tile 22 bari parena maaw ka ɲɛfɔtogo la san 2018 maa min bɔnɛna a ɲɛ na a bɛ taa se maa 1814 bɔɲɔgɔnko de ma minnu kɔni fara jamana yɛrɛ kɔnɔna na nka n'i ye o maaw yɛrɛ ta k'a lajɛ maa 1814 min bɔnɛna a nin na o maaw cɛla maa 1026 bɔɲɔgɔnko minnu kɔni bɛɛ lajɛlen fara jamana yɛrɛ camancɛ bolo kan o b'a yira k'a fɔ fali minnu kɛra anw ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na n'a bɛ taa se maa 1800 bɔɲɔgɔnko ma nka n'i y'o maaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan jamana camancɛ bolo de ta cɛyara bari o bɛ taa se maa 1026 bɔɲɔgɔnko de ma mun fara mali yɛrɛ camancɛ bolo n'i ye o maaw ta k'a lajɛ halisa parti parena ka ɲɛfɔtogo la maa minnu kɔni da tɛ bɔnbɔ tɛ minnu m'a min u m'a bɔn an bɛ minnu wele ko jamana kɔnɔden gansaw n'o ye sivilu ye o maa 697 o de bɔnɛna a nin na maa 85 minnu kɔni ye an ka finitigilakaw ye olu de bɔnɛna u nin na san 2018 kɔnɔna na maa 200 maa 36 minnu kɔni ye yɛrɛlakana jɛkulu ye wa an bɛ se ka jalaki an bɛ se ka fɔ minnu yɛrɛ kɔni kelen don ka maramafɛn ta walasa u yɛrɛ bɛ se k'u ka yɔrɔw lakana cogo min na o maa 236 de bɔnɛna a nin na parena maaw ka ɲɛfɔtogo la n'i ye o maa yɛrɛ dɔw ta k'a lajɛ a bɛ fɔ minnu ma ko milisiw ka taa se donsow ma o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman minnu kɔni bɔnɛna u nin na jamana yɛrɛ camancɛ bolo kan halisa parti politiki parena maaw ka ɲɛfɔtogo la u ko n'i ye jateminɛ kɛ jamana yɛrɛ camancɛ bolo kan san 2018 maa 70 kɔ minnu kɔni jasora ka tunu n'u ye soni kungo cɛ n'u yɛrɛ ta yɔrɔ ma dɔn nansɔrɔ yɛrɛ b'a fɔ min ma ko enlèvement an b'aw ladɔnniya k'a fɔ san 2017 kɔni kɔnɔna na maa min bɔnɛna a nin na o bɛ taa se maa 700 maa 16 bɔɲɔgɔnko de ma nka n'i ye san 2018 yɛrɛ ta k'a lajɛ a bɛ komi o siɲɛ sigiyɔrɔma 3 maa yɛrɛ bɛ se k'a fɔ a ka ca n'o ye minnu bɔnɛna u nin na mali sigi yɛrɛ kɔnɔna na parti politiki tɔn min bɛ anw ka jamana kɔnɔ halisa ale ka kɔrɔfɔw la n'o ye parena ye a bɛ fɔ nansarakan na min ma ko proposition et recommandation u kɔni ye laɲini kɛ anw ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka tila ka hakilina dɔw yira u la k'a ɲini u fɛ walasa u k'olu bila sen kan walasa jamana yɛrɛ bɛ se ka kisi ka bɔ ni maafa banbali ninnu bɛɛ lajɛlen ma o hakilina kɔni na u y'a yira k'a fɔ jɛkulu ka bila sen kan joona joona a bɛ fɔ min ma ko commission indépendante min bɛ sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ bila sen kan mun dun bɛ k'a to anw ka jamana camancɛ bolo kan ka taa se jamana yɛrɛ kɔrɔnfila la k'a ka ja bamakɔ ni a lamini yɛrɛ bɛɛ lajɛlen maafa banbali minnu bɛ ka kɛ a dun ju ye mun ye ɲɛfɔli ka kɛ o la o kɔfɛ waleyaw ka bila sen kan maa minnu sen bɛ ni maafa banbali ninnu na tɛgɛ yɛrɛ bɛ se ka da u ka cogo min na ka tila ka ko latɔn la jamana den bɛɛ lajɛlen ɲɛna a fɔ min ma ko punition sévère parena maaw kɔni ka ɲɛfɔtogo la o ka bila sen kan sɛgɛsɛgɛli ka bila sen kan tuguni an ka jamana camancɛ bolo ka segu mara ka taa se mɔpti mara ma maramafɛnw kɔni bɛ ka don ka munumunu salo kɛ nin yɔrɔ mara ninnu bɛɛ lajɛlen na cogo min na sɛgɛsɛgɛli ka bila sen kan mun dun y'a to maramafɛnw cayara nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na o kɔfɛ yɛrɛlakana jɛkulu minnu sigilen don anw ka jamana camancɛ bolo kan o yɛrɛlakana jɛkulu ninnu u bɛɛ lajɛlen ka maramafɛnw ka minɛ o la an ka finitigilakaw n'a bɛ f'o ma ko faamaw parti parena maaw ka ɲɛfɔtogo la olu ka carin jamana yɛrɛ camancɛ bolo hakaja ka se jamana yɛrɛ kɔrɔnfɛ bolo bɛɛ lajɛlen ma walasa lakana yɛrɛ bɛ se ka sabati cogo min na parena maaw kɔni ka ɲɛfɔtogo la u y'a jigiya k'a fɔ jamana ɲɛmaw na wuli ka jɔ kɛ don na natɔlaw la ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan walasa maa 1880 kɔ min bɔnɛna a nin na san 2018 kɔnɔna na o fana ɲɔgɔn kana kɛ san 2019 kɔnɔ nin gwɛlɛya in ala ka ji bɔn a kan an ka jamana kɔnɔ an ka jamana kɔrɔyanfan an wulila ka sɛgɛsɛgɛli damadɔw kɛ ka taa se fo an ka jamana kɔnɔna ma kunnafoni disɛbɛ min bɛ yen nɔ n'a bɛ wele ko sahelian.com olu kɔni wulila ka taa yɔrɔw la ka taa maliden minnu ni u minɛnen don mamurutilenw bolo kabini novembre kalo san 2017 o de hukumu kɔsɔn u ye ɲɛfɔli kɛ maa 2 minnu ni u minɛna n'o ye Madu Jawara ani n'o ye tribunal président ye ani maa wɛrɛ minɛna ɲɔgɔn fɛ an b'a yira o la k'a fɔ ko an ka walasa u bɛ se ka faamuyali kɛ nin ko in na kosɛbɛ
ka kɛ ni lakanabaliya min sabatilen don anw ka jamana kɔrɔnfɛla la ni a labanna ka ni cogo jamana yɛrɛ camancɛ bolo kan. An be don min komi bi maa jasolen dɔw kɔni an b'a fɔ minnu ma ko otage n'u yɛrɛ tun be nansaraw bolo n'u yɛrɛ Mali foroba cakɛlaw ye an b'a fɔ minnu ma ko fonctionnaire. Kunnafoni di sɛbɛn dɔ kɔni be n'a be fɔ ma ko sahelien.com olu kɔni ka ɲɛfɔtogo la maa fila kɔni be yen nɔ minnu kɔni tun be ni maa jugu ninnu bolo maa fila ninnu yɛrɛ bɔnɛna o nin na ni o ye Mamadu Jawara ye ni ale yɛrɛ tun ye kɔmandan ye girekaw fe yen nɔ ka taa se Sunkalo Kɔnɛ ma ni ale yɛrɛ tun ye kiritigɛla ye ɲɔnɔnkaw fe yen. Kunnafoni di sɛbɛn kofɔlen n'a be fɔ ma ko sahelien.com olu ka ɲɛfɔtogo la olu kɔni wulikajɔ kɛ ka cɛsiriw bila sen kan walasa maa jugu minnu kɔni be anw ka jamana camancɛ la ni jatigɛwale yɛrɛ kɛbaw don ni a be fɔ ma ko Katiba di Masina ni a bilara sen kan Amadu Kufa yɛrɛ fɛ. Olu kɔni a ɲini tuma min na walasa u ni u ka se ka ɲɔgɔn ye kuma ɲɔgɔn yɛrɛ be se ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni di yɛrɛ baara hukumu kɔnɔna na u kɔni nana jɛ n'a ye nka u kɔni ye bala min da walasa maa kofɔlen n'o ye kunnafonidila kofɔlen a yɛrɛ be se ka se olu ka yɔrɔ la cogo min na ka se ka taa ɲiningali kɔni kɛ u la u bɛnna kan mun kan o de ye kunnafonidila kofɔlen yɛrɛ a ɲɛ na siri walasa ka a don mɔbili kɔnɔ a na se ka se yɔrɔ kofɔlen na o b'a to a bɔra sira minnu yɛrɛ fɛ a kana se ka sira dɔn cogo si la. A ɲɛ sirilen kɔfɛ u sɔrɔla ka dankun dɔ d'a ma k'u na ɲɔgɔn sɔrɔ o yɔrɔ kofɔlen na wa o kɛra o kɛtogo la u taara a jɔlen sɔrɔ n'o ye kunnafonidila kofɔlen ni a yɛrɛ be ca kɛ sahelien.com na ka sɔrɔ ka a sɛnsɛ ka kilomɛtiri ciyaman kɔni boli n'a ye ka taa n'a ye kɛnɛ kofɔlen kan u selen n'a ye nɔ kuma min na u sɔrɔla ka a ɲɛfoni k'a bila. Mali foroba cakɛla minnu kɔni jasolen don u fɛ maa dɔ kɔni sɔrɔla kɛnɛ kan n'ale yɛrɛ tɔgɔ ye ko Makan Dumiya u sɔrɔla ka fini dɔ jɔ ale yɛrɛ kɔfɛ ka a ka kumakan min ni Makan Dumiya kɔni ye ɲɛfɔli ko la o de ye ka fɔ ale kɔni be ni maa ninnu ka bolo kan an be don minɛ komi bi nka ale tun ma nin ɲini diɲɛlatigɛ yɛrɛ la cogo si la ka fɔ nin be se k'ale sɔrɔ nka kɔni be se ka fɛn min fɔ a be foli lase ni maa kofɔlen ninnu ma bari u y'ale minɛ nka u ma gwɛlɛyaba kɔni na s'ale ma i n'a fɔ dɔw yɛrɛ be jate minɛ ka fɔ kasoladen yɛrɛ ni bonya manga wa kasoladon ni tɔpɔtɔli manga nka o gwɛlɛya kɔni ma se ale ma cogo si la nka ale kɔni be min fɔ a yɛrɛ furumuso ɲɛna furumuso kɔni k'i hakili sigi wa ka tila ka a fɔ a denw fɛnɛ ɲɛna den kɔrɔbalen saba min kɔni b'a bolo olu k'u hakili to u dɔgɔninw na. Makan Dumiya ka ɲɛfɔli kɛra nin ye ninnu waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra kunnafonidila kofɔlen yɛrɛ kɔni sigilen ɲɛna ni a yɛrɛ be ca kɛ sahelien.com na o kɔfɛ a sɔrɔla ka ɲiningali kɛ ka fɔ maa tɔw minnu be yen nɔ ni olu yɛrɛ minɛna n'olu ye foroba cakɛla ye kɛrɛnkɛrɛnniyala Mamadu Jawara ni ale yɛrɛ tun ye kɔmandan ye gire ka taa se juge Sunkalo Kɔnɛ ma n'ale yɛrɛ tun ye ɲɔnɔ kiritigɛyɔrɔ ɲɛmaaba ye. Ɲiningali kɔni kelen maa jugu ninnu kɔni na u y'a yira ka fɔ fɛn min ye Sunkalo Kɔnɛ ka taa se Mamadu Jawara ma ninnu fila bɛɛ lajɛlen fatura bari wagati tɛmɛnenw na bana dɔ kɔni y'u minɛ kɛrɛnkɛrɛnniyala Mamadu Jawara ale fatura o kɔfɛ a ma mɛn dɔrɔn Sunkalo Kɔnɛ fɛnɛ kɔni fatura ka fara u kan o de kɔfɛ u sɔrɔla ka kunnafonidila kofɔlen sɛnsɛ bɔra n'a ye yɔrɔ min na ka taa a kɔni jigi yen nɔ a ɲɛ sirilen o togoya kelen na. Kunnafoni sɛbɛn sahelien.com maaw ka ɲɛfɔtogo la olu sɔrɔla ka minisiriso min sigilen don anw ka jamana kɔnɔna na min ni a sigilen don lakana yɛrɛ be se ka sabati cogo min na olu sɔrɔla ka olu maaw wele k'a fɔ n'i y'a sɔrɔ u be kibaruya kalama k'a fɔ Mamadu Jawara ka taa se Sunkalo Kɔnɛ ma k'u bɔnɛna u nin na. Maa min kɔni ɲɛsilen don kunnafonidi yɛrɛ baara ma ni minisiriso kofɔlen na n'ale yɛrɛ tɔgɔ ye Amadu Sanko ale kɔni y'a yira k'a fɔ olu to o kibaruya kalama wa a be se ka kɛ olu yɛrɛ de ta sira fɛ olu bɔlen filɛ ni kibaruya kalama. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ wulikajɔ kɔni kɛra Mali yɛrɛ finitigilakaw ka taa se Faransi yɛrɛ finitigilakaw ma wagati tɛmɛnenw na ka ɲɛsi jamana camancɛ bolo dugu dɔ be yen nɔ n'a yɛrɛ tɔgɔ ye ko Jalube ka maa dɔw kɔni bɔ bolo la n'olu yɛrɛ tun be baara kɛ ONG Care International la o maa fila minnu kɔni bɔra bolo la o kɛra tariba de ye ka ɲɛsi nin baɲumankɛ jɛkuluba in ma n'a be fɔ ma ko ONG Care International k'aw ladɔnniya k'a fɔ Katiba di Masina ni yɛrɛ bilara sen kan kabiri san 2015 maa dɔ fɛ ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Amadu Kufa hali ni y'a sɔrɔ kibaruyaw kɔni bɔra wagati tɛmɛnenw na k'a fɔ a bɔnɛna a nin na. Ni kibaruya ninnu ɲɛfɔlen kɔfɛ don n'a natɔlaw la an bena wulikajɔ kɛ ka se minisiriso la min sigilen don jamana yɛrɛ kɔnɔna lakanani ma u ka se ka ɲɛfɔli kɛ juge Sunkalo Kɔnɛ ka taa se commandant de brigade ma n'o ye Mamadu Jawara u ka lahalayaw ka se ka na da teli ɲɛta yɛrɛ filɛbaw bɛɛ lajɛlen tulo kan inshallah. Minnu kɔni fatura ala ka u dayɔrɔ suma minnu fana bɛ nin baara ninnu kɛla jamana na k'u miiri ka sigi u kɔ halisa. Juma juma tɛmɛnen in na Nations Unies n'o ye diɲɛ jamanaw ka tɔnba ye u ka jɛkulu min bɛ Mali la yan nɔ u kɔni ye a yira k'a fɔ ko u ka sɔrɔsiw minnu ni an k'u ma fugulan bulamantigiw n'u k'u ma ko casque bleu ko Tchadiens ye u ye a yira k'a fɔ ko dɔw kɔni fatura Mali la dɔw fana banana ka sabu kɛ mamurutilew nana ka na janfa mugu bila u ni ɲɔgɔn cɛ Aguelhok o kɛra kabini
kabini janvier kalo tile 20 Jamila Traoré ɲɛfɔli k'a la an k'a lajɛ. An ka jamana kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛn ani basigi cɛden minnu bɛ anw fɛ yan nɔ ni a bɛ f'u ma ko casque bleu ni olu bɛ ka dɛmɛ don an ka faamaw ma ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la o dɔw kɔni ye cadikaw ye an bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn olu ka maa fan caman bɛ anw ka jamana la an bɛ don min na i komi bi walasa fɛn min ye bɛn u bɛ se ka sabati cogoya min na nka wulikajɔ min kɔni kɛra mamurutilenw fɛ janvier kalo tile 20 ani tɛmɛnen ni o kɛra Agilok ni o kɔni kun kɛra sababu ye ka maa 10 bɔnɛ ani la o furew kɔni dafara 11 na a jirala k'a fɔ jumadon k'a fɔ cɛden min kun bɛ yen nɔ ni ale kɔni kun bananen don k'a fɔ a yɛrɛ kɔni fɛnɛ fatura o kɔni bɛ maa kɔni kɛ maa 11 minnu ni tora Agilok mamurutilenw ye dankarili min kɔni ta ka ɲɛsin cɛden minnu bɛ ka anw ka bɛn ani basigi sabati kɛlɛbancɛ minnu bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ ma ko MINUSMA n'i ye olu kɔni jateminɛ k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ olu ka kɛlɛkɛden maa caman de bɛ yen nɔ min ni tora anw ka jamana basigi ko kunkankow la jateminɛw ye a yira k'a fɔ cɛden 180 bɔɲanko de bɛ yen nɔ kabini san 2013 ka se bi ma minnu kɔni ni tora wulikajɔw la wa yirala k'a fɔ a dɔw yɛrɛ kɔni fagako juguyara kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni dantɛmɛ wale maaw bɛ ka wulikajɔ minnu ta ni ka u sɛgɛrɛ wa n'i ye o waleyaw kɔni ta k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ diɲɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna la dan bɛ ka kari kɛlɛbancɛ minnu na o kilancɛ o bɛ sɔrɔ anw ka jamana kɔnɔ ya Mali la wa cadikaw yɛrɛ ka cɛdenw olu yɛrɛ fɛnɛ dadigi kɛra olu la kosɛbɛ an ka jamana ko la fɛn min ye Mali ko ye an ka jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita a ye tasibila kɛ ka kɛɲɛ ni Chad jamanadenw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la janvier kalo tɛmɛnen tile 27 a y'a yira k'a fɔ u ka cɛden caman de bɛ min joli bɔnna walasa anw ka jamana bɛn ani a basigi bɛ se ka sabati cogoya min na wa jateminɛw kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ u ka cɛden 54 o de tora anw ka jamana la nka o bɛɛ lajɛlen ni a ta an ka cɛdenw kɔni ye a yira k'a fɔ alamisadon k'a fɔ wulikajɔ dɔw kɛra fɛn min ye Faransikaw ka cɛden minnu ni a bɛ f'u ma ko Force Barkhane an ka jamana camancɛ bolo la ko o kɔni kɛra sababu ye ka tɛgɛ kɛ dantɛmɛwale ani jatigɛwale kɛba caman na wa u y'a yira k'a fɔ wulikajɔ kelen hukumu kɔnɔna la maa min kun minɛn bɛ u bolo o ni a bɛ fɔ a ma ko otage o mɔgɔ 2 kɔni u sera ka olu kɔni ka hɔrɔnya a ma 2 kɔfɛlen kun bɛ baara kɛ baɲumankɛtɔn min bɛ an ka jamana kɔnɔ yan ni a bɛ fɔ a ma ko ONG Care Mali nka an ka jamana minisiriso min ka baara ɲɛsinnen bɛ an ka lakana sabatili ma olu yɛrɛ fɛnɛ ye a yira kunnafoniw na k'a fɔ ko dantɛmɛwale kɛba 10 bɔɲanko bɛ yen nɔ minnu kɔni ni u sera ka dankari olu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛkulu min ni a bɛ fɔ a ma ko Katiba de Masina ni a ɲɛmɔgɔ ye Amadu Kufa ye ni ale yɛrɛ fɛnɛ kɔni fagara fɛn min ye an ka marabolo kelen o la an ka jamana camancɛ la novembre kalo tɛmɛnen na wa an ka minisiriso min bɛ an ka lakana sabati u y'a yira k'a fɔ wulikajɔ in kɔni kɔnɔna la fɛn min ye Mali ka kɛlɛkɛcɛw ye k'u ka wulikajɔ fanga bonyana wa k'olu yɛrɛ de ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛra sababu ye fɛn min ye Alassane Dembele fo ka taa se Cheikh Umaru Ouattara ma ni olu kun minɛlen bɛ ni ma kofɔlen ninnu bolo olu ka se ka kan hɔrɔnya jɛkulu min ni Amadu Kufa kun bɛ a kɔni ɲɛmaya ɲɛma ni u bɛ u yɛrɛ wele k'olu ka jɛkulu in kɔni bɛ waasa ka se ka dɛmɛ don silamɛw ani silamɛya ma nin kɔni ye dantɛmɛwale kɛba jɛkulu ye min ka bolodiɲɔgɔnma kɔni bɛ ka kɛ ni jɛkulu min fɛnɛ bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma ko Alliance Djihadiste du Sahel ni o ye mamurutilen minnu bɛ farafinna kilebi bolo la olu de kɔni kun ye a yira k'a fɔ ko waleya jugu min kɔni kɛra Agilok ko olu de kɔni kun sen bɛ a la ni jɛkulu kofɔlen bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ sɔrɔ kulu kɔnɔ min ni u b'a fɔ a ma ko Al-Qaida hali n'a sɔrɔ la kɛlɛbancɛw bɛ anw ka jamana kɔnɔ wa anw ka cɛdenw yɛrɛ bɛ wulikajɔ la halisa an ka jamana fan caman de bɛ yen nɔ minnu ni lakana ma se ka sabati o yɔrɔw la halisa an bɛ Alahu subhanahu wa ta'ala de deli a ka se ka basigi ani bɛn sabati anw ka jamana in kɔnɔ an ka jɛ ka diɲɛ ani farafinna kunnafoni tɔw fana lajɛ. Burkina Faso kunnafoniw na alamisadon février kalo tile 14 san 2019 a bɛ fɔ Burkina dugu ma ko Zoum ni kilomɛtiri 4 yɛrɛ bɛ ani Jibo dugu ni ɲɔgɔn cɛ a yɛrɛla ka fɔ ko waleya dɔw kɔni kɛra yen nɔ min bɛ tali kɛ u ka finitigilakaw ka ɲɛmaw olu ka ɲɛfɔcogo la u ye a yira ka fɔ ko ni dugu kofɔlen na ni o ye Jibo ye ni o yɛrɛ bɛ Burkina dugu fɛ ko maa dɔ kɔni bɛ yen nɔ min ni finitigilakaw ka fini tun bɛ a kana wa u taara a lajɛ u y'a sɔrɔ ni maa kofɔlen kɔni bɔnlen don
bolo ani na fintigilaka maa minnu ni olu taara ka taa fɔ k'u bɛ taa nin sukufɔli lajɛ olu kɔni ɲɛ b'a la k'a fɔ fɛn bɛ tali kɛ burkina sɔrasiw ka fini de kɔni tun bɛ a la nka n'i ye maa in yɛrɛ lajɛ i bɛna ye k'a fɔ banbaji wale maa dɔ tun don maa dɔw ka ɲɛfɔcogoya olu y'a yira k'a fɔ ko min kɔni ye nin maa kofɔlen ye ni u taara a kɔni sɔrɔ a kɔni tɛ nin na tuguni wa burkina fintigilakaw ka fini kɔni tun b'a a la koyi o kɔni kɛra dabalibanko ye ka ɲɛsin maaw ma nka maa dɔw ko nin kɔni ma kɛ dabalibanko ye ko sabu ko nin maa kofɔlen ko o y'a sɔrɔ banbajiw ka waleya min kɔni kɛra ale kɔni tun banla de o kɔfɛ a sera ka bɔ a ka bana in na nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi ni maa kofɔlen ni banbaji maa tɔw kɔni ye ale ta ka fintigilakaw ka fini don a la ka a ta ka a bila sirada la maaw bɛ se ka a ye cogoya min na wa u ma dan o dɔrɔn ma min bɛ tali kɛ mugu pɛrɛntaw la u kɔni ye o de don ni maa kofɔlen ka sɔrɔdasi finiw kɔrɔ ka a da sirada la finitigilakaw nalen a kɔni nana kɛ tiɲɛni ye ka ɲɛsin olu ma sabu maa minnu bɛ yen nɔ n'u b'a fɔ olu ma ko médecin militaire ka fara o ka assistant kan olu de kɔni tun taara ka taa ni maa kofɔli lajɛ n'o y'a sɔrɔ a bɛ nin na yali a tɛ nin na ka fara maa tɔw kan min kɔni bɛ tali kɛ finitigilakaw ka dɔgɔtɔrɔ fo ka taa a se maa min ni o tun bɛ tugu a kɔ ka a dɛmɛ a ka baaraw la u kɔni magalen ni maa kofɔli na k'a yɛlɛma i nana ye k'a fɔ mugu kɔni cira fo ka na a kɛ dɔgɔtɔrɔkɛ ale ni a nɔfɛmɔgɔ kɔni bɔnɛra u ni na maa 6 wɛrɛ bɛ yen nɔ minnu ni olu fɛnɛ ye kasara sɔrɔ sabu olu bana la u ye a yira k'a fɔ ko nin ne kɔni ye a siɲɛ fɔlɔ ye ni banbanciw kɔni bɛ burkina sɔrɔdasiw ka fini ta ka o don u ka maa dɔw la o ko de kɛlen bɛ siran ye ka ɲɛsin burkinakaw ma an bɛ don min na i n'a fɔ bi maa minnu ni olu de bɛ burkina lakanakow ɲɛma olu ka ɲɛmaba ye a yira k'a fɔ ko kɔrɔlen n'i ye banbanciw ta ka lajɛ i kɔni bɛna ye u bɛna bin kɛ komisariyaw kan ni u y'u ka finitigilakaw dagayɔrɔ fo ka taa a se u ka brigade de gendarmerie ma nka u bɛ se ka mugu pɛrɛntanw ta k'u mago ɲɛ o la o n'u ka mɔbiliw nka ko kana se fo ka se finitigilakaw ka finiw ma ko o kɔni ye fɛn min ni kɔni de ye o siɲɛ fɔlɔ ye ka kɛ burkinakaw fɛ yen nɔ olu bɛ ɲininkali la u yɛrɛ la yali ni banbanci ninnu kɔni sera ka burkinakaw ka sɔrɔdasiw ka finiw bɔ yɔrɔ jumɛn na sabu jateminɛw ye a yira k'a fɔ ko ni kɔni kɛra banbanciw kɛkɛlɛ sabu n'i y'a ye finitigilakaw kɔni wulila fo ka tila ka dɔgɔtɔrɔ da maaw kan ka taa u bɛ taa su kofɔli lajɛ o y'a sɔrɔ sɔrɔdasiw ka fini de kɔni tun b'a kan na u kɔni ye a yira k'a fɔ k'u bɛna wulikajɔw kɛ yaasa bolo yɛrɛ bɛ se ka kɛ ni maa banbanci ninnu na cogoya min na ka se ka burkinakaw ka finitigilakaw ka finiw bɔ u ka bolow kan Côte d'Ivoire kunnafoni na Guillaume Soro ni ale yɛrɛ de tun ye Côte d'Ivoire Assemblée nationale ɲɛmaa ye ale kɔni fori ka bɔ Assemblée baara la a bɛ dɔgɔkun kelen bɔ o dɔgɔkun kelen bɔ ɲɔgɔn ko tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ jumadon a ye ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ɲɛma a ye nin ɲɛfɔli in kɛ o y'a sɔrɔ a b'a yɛrɛ ka so u b'a fɔ Côte d'Ivoire dugu ma ko Marcory ka ɲɛfɔliw la kunnafonidilaw ɲɛma a kɔni ye a yira k'a fɔ ko ale bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bi ale kɔni bɛna jɛkulu de kɛ jɛkulu min ni o jɛkulu kɔni tɛna kɛ i n'a fɔ parti politique tɔn ale bɛna jɛkulu in sigi yaasa hakilinan dɔw de ba ale la k'olu ta a bɛ se ka baara kɛ ni olu ye cogoya min na u ka nin ɲɔgɔn ye ba in senfɛ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka ɲininkali kɛ i yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunnafonidilaw olu ye ɲininkali ta ka sɛmɛ Guillaume Soro la ka ɲininka yali u ka jamanakuntigi kalafili minnu bɛna kɛ ka kɛ ni san 2020 ye yali a bɛ n'i kan bɔ wa min kɔni ye ni maa kofɔlen ye a yɛrɛ la k'a fɔ ko a kɔni ma ni ɲininkali jaabi cogoya si la ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma hali n'o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ fɛnɛ bɛ jate fanga sinamatɔw fɛ u ka nin ɲininkali a kɔni ma nin jaabi cogoya si la a y'a yira k'a fɔ k'ale bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bi ale kɔni bɛ ka tɔn kɔni sigi tɔn min ni o bɛna kɛ fɛɛrɛ ye fɛɛrɛ min ni ale bɛ fɛ ka olu dɔw sigi sen kan yaasa u ka jamana yɛrɛ taa ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ o kɔnɔna la cogoya min na nka ale bɛ don min na i n'a fɔ bi k'a fɔ k'ale bɛna parti politique tɔn de sigi yaasa k'i kan bɔ a kɔni ma kuma fɔ o kan cogoya si la a ko ale kɔni bɛ min ɲini journalistw fɛ ni olu ye kunnafonidilaw ye u k'u sigi ka ale ka baara yɛrɛ taabolo yɛrɛ jate minɛ a ye nin kuma in de fɔ k'a kɛ k'u jaabi a ko ni ye ale ka nin komite ta k'a lajɛ ale bɛna jɛkulu min sigi a ko a bɛ tali kɛ yaasa ka jɛkulu sigi fɔlɔ jɛkulu minnu bɛna kɛ hakilina ɲumanw ye ka ɲɛsin u ka jamana yɛrɛ ma n'u b'a fɔ ma ko international o bɛ taa jamana kɔnɔden yɛrɛ bɛɛ ka hɛrɛ sira fɛ min bɛ tali kɛ olu ka hɛrɛw la u ka jɛmu fangaw olu bɛ se ka halisa olu fanga bɛ se ka bonya cogoya min na fo ka taa a se adamadenya hakɛ sabatili baara wɛrɛw ma a ko ale kɔni bɛ ka a ka o hakilina in kɛ ka taa o fan fɛ sibiridenw jateminɛw ye a yira k'a fɔ ko jɛkulu min bɛ yen nɔ ni o tɔgɔ ye RACI ni o fana ye jɛkuluba ye ni maa kofɔlen ni Guillaume Soro yɛrɛ ye o ɲɛma o président d'honneur ye a ka nin ɲɔgɔn in kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko a kɔni i da gɛrɛfɛ na min ni o bɛ tali kɛ ari kunna bɛ ji ka parti politique tɔn na n'o o ye PDCI ye ka a kɔni ni olu maaw bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ hali n'o y'a sɔrɔ ni maa kofɔlen kɔni ma a yira k'a fɔ ko ale bɛn'i kan bɔ jamanakuntigiya nɔfɛ jateminɛw ye a yira k'a fɔ ko ani parti politique
tɔn caman bolo bɛ ɲɔgɔn bolo wa dɔw yɛrɛ a y'olu ɲɛma ye. Nigeria jamana kibaru la fɛn min ye jamana ɲɛma kalata bolodalen kun bɛ olu fɛ yen nɔ ka bɛn bin sibirido ma février kalo tile 16 san 2019 nka kalata kofɔlen kɔni bɔra a dɔgɔkɔrɔ kibaruyaw dira u ka cakɛbolo min ka baara ɲɛsinin bɛ kalata koɲɛw ma o kɔni kɛra fajirida yɛrɛ fɛ nɛgɛ kaɲa 5 waatiw la u y'a yira k'a fɔ kalata kofɔlen min kun bolodan bɛ Nigeria jamana la bi sibirido février kalo tile 16 ko a kɔni bɛna bila février kalo tile 23 la u b'a yira k'a fɔ kalata bɔra a dɔgɔkɔrɔ ni dɔgɔkun kelen bɔɲango ye nka Nigeria ka fanba kɔni bɛ ka i yɛrɛ ɲininka ni kibaru kɔni kɔfɛ ko yalima maaw bɛna kibaru sɔrɔ cogo di yeni u ka bɔ ni ka u kunda u ka kalata yɔrɔw kan hali n'a sɔrɔla ŋunuŋunukanw kɔni kun bɛ k'a fɔ kalata kofɔlen a bɛ se ka kɛ a bɛ bɔ a dɔgɔkɔrɔ kibaruya kɔni ma sɔrɔ joona wasa ka segin n'a ye k'a fɔ kalata kofɔlen kɔni ko a tɛna se ka kɛ bi sibiridonya in na Nigeria cakɛbolo min ka baara ɲɛsinin bɛ kalata koɲɛw ma ni u b'a fɔ a ma ko INEC u kɔni ye a yira k'a fɔ olu ye kalata kofɔlen in bɔ a dɔgɔkɔrɔ ka kɛ ni sababu dɔw ye ni o de ye baarakɛminɛn bɛɛ lajɛlen ma sabatiw bolo wasa fɛn min kalata kofɔlen a bɛ se ka kɛ jɛlenya ani basigi kɔnɔ cogoya min na bɛɛ lajɛlen ka se ka jɛ ni jaabi sɔrɔlenw ye hakilina jiginna Nigeria jamana la san 2011 ani san 2015 la kalataw kɔni delila ka bɔ u dɔgɔkɔrɔ hali n'a sɔrɔla a kɔni kibaru bɛ di jamanadenw ma tile damadɔ ka kɔɲɔ kalata yɛrɛ don kɔni cɛ wa ni ye Nigeria jamana ta k'a lajɛ maa 1,200,000 bɔɲɔgɔn de bɛ a kɔnɔ wa diɲɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Nigeria ye jamana 4nan ye min kɔni dugudenw kɔni ka can kosɛbɛ. diɲɛ setigi jamana min bɛ yen nɔ n'an k'o ma ko États-Unis d'Amérique ni dɔw yɛrɛ k'a ma ko l'Américain ka jamana minnu ko juma yɛrɛ wulada fɛ maa 5 ka taa se maa 6 bɔɲɔgɔnko ma minnu kɔni bɔnɛna u nin na maa dɔ kɔni ka wulikajɔ fɛ nin kɔni ye maa kofɔlen dɔ ye dɔw yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo la a si bɛ taa se san 45 bɔɲɔgɔnko ma min kɔni wulila ni maramafɛn yɛrɛ ka don feerekɛyɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔnɔna na a donnen kɔni a y'i ta kɛ kisɛci yɛrɛ kɔni ye a kun fɛ maa yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo la maa 5 ka taa se maa 6 bɔɲɔgɔnko ma minnu kɔni bɔnɛna u nin na o yɔrɔnin kelen yɛrɛ bɛɛ lajɛlen nka o kɔni bɛnna ni finitigilakaw n'o ye polisiw ye olu ka wulikajɔ a n'olu yɛrɛ kɔni ye kisɛ caman yɛrɛ ci ɲɔgɔn na wa polisilakaw yɛrɛ caman bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ jɔgina nka u labanna ka ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni bɔnɛ a nin na jateminɛw y'a yira k'a fɔ n'i ye nin cɛ kofɔlen yɛrɛ ta k'a lajɛ a si yɛrɛ bɛ taa san 45 bɔɲɔgɔnko la nka a bugunatigɛ tɔw kɔni ma se ka dɔn cogo si la a ye nin hakilina in ta kun jumɛn kosɔn olu fɛnɛ pereperelatigɛ ma di o kan fɔlɔ a kɛra l'Américain ka dugu min na a bɛ fɔ de ma ko Aurora yɛrɛ ye dugu ye min ni a bɛ Chicago yɛrɛ masurunyayɔrɔ la o ye l'Américain ka duguba dɔ ye o maire yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo la o ko nin ye maluyaba de ye ka ɲɛsin l'Américain yɛrɛ ka jamana ma maa min kɔni mana wuli o bɛ wuli i n'a fɔ wulu fatɔ ka marifa kɔni ci maaw la ka maaw bɔnɛ u nin na n'i ye dugu in yɛrɛ ta k'a lajɛ n'a yɛrɛ tɔgɔ ye Aurora maa 200,000 bɔɲɔgɔnko de bɛ nin dugu kofɔlen in kɔnɔ o bɛnna ni wagati ye fanga senamatɔn jɛkulu min bɛ l'Américain ka jamana kan n'a bɛ fɔ o ma ko démocrates olu ka ɲɛmaaba tun ye kangari gɛlɛn ta k'o da Donald Trump ye n'o yɛrɛ l'Américain ka masakɛ bari ale ka ɲɛfɔcogo la yani l'Américain ka masakɛ k'i ɲɛsin k'a fɔ dancɛ min kɔni bɛ olu ni Mexique jamana ni ɲɔgɔn cɛ kogojanw na jɔ la walasa ka se ka maaw kɔni bali ka don l'Américain jamana yɛrɛ kan nka a k'i ɲɛsin waleya ma min ni o ye maa fa banbali yɛrɛ min bɛ l'Américain yɛrɛ ka jamana kan nin wagati laban ninnu na maaw kɔni bɛ wuli i n'a fɔ fa yɛrɛ kɔni donna maaw la ka marifa ta ka mugu kɔni ci maaw la k'a k'i ɲɛsin o waleya kɛlɛli ma ka cɛsiri boloda walasa l'Américain denw yɛrɛ ni bɛ se ka kisi cogo min na an b'aw hakili lajigin k'a fɔ a san kelen fɛnɛ bɔɲɔgɔnko ye nin dugu dɔ bɛ yen nɔ ni a yɛrɛ tɔgɔ ye Parkland n'a yɛrɛ bɛ Floride masurunyayɔrɔ la l'Américain ka jamana kan maa dɔ fɛnɛ tun wulila ka nin waleya cɛjugu in fɛnɛ kɛ nka o kɔni taara wolo fɛn min na maa 17 de bɔnɛna a nin na an bɛ aw fo aw minnu ni waati bɛɛ lajɛlen aw bɛ na aw sigi ka tele ɲɛtaa de filɛ walasa aw bɛ se k'aw ka kunnafoni sɔrɔ yen nɔ kunnafoni telima o ye kunnafoni ye min ka di maa ye kosɛbɛ wa kunnafoni ɲuman sɛgɛsɛgɛlen o fana ye fɛn ye min n'a bɛ danaya sinsin adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ o tuma an b'a ɲini masa in de fɛ sa ala ka danaya to an ni ɲɔgɔn cɛ aw ni tele ɲɛtaa kɔni an b'a yira a k'an bɛn don nataw la aw salamu aleykum